Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amari Dodo, Amari le guide du machine noire YouTube sanfɛ. Mɔgɔ min fɛ ka fɔyɛdɔn ni kabako dalilu sɔrɔ a b'a abonné ka partage video kɔrɔ minnu bɛ yen a bɛ to k'olu video lajɛ. Fɛn caman bɛ fɔra olu la a bɛ segin a kan k'o lamɛn. Wala bi ta an bɛna fɛn dɔ fɔ garizɛgɛko la i b'a fɔ ko tu bisimila surukuba bɔra a bolo lankolon a dontɔ ani fɛn donna ne ko ala ne ko kira i b'a fɔ siɲɛ 7 7 fois sur le bord de garde i b'a fɔ i tɛgɛla ka mun ɲɛ la a bɛ kɛ ten i bɛ sɔrɔ ka mun ɲɛ la ka bɔ ka taa i ka boli i ka taga yɔrɔ la i ka ɲininnikɛyɔrɔ la ni i ni fɛn bɛ don wala a y'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ a foli b'a ye abonné Amadu le guide machine noire kan a y'a abonné ka partage o bɛ courage don an na kosɛbɛ ok k'an sɔrɔ ala Muhamadu wa ali Muhamadu